I ma cɛkɔrɔba ka kuma mɛn ko ale bɛ siran gasi de ɲɛ, gasi, adamadenya gasi. Alimami ba y'a fɔ n ye don dɔ la, a ko adamadenya gasi tɛ koko ye. A ko ni koko kun don, n'i bɛna s'a ma, i kɛra maa o maa ye, i n'a dɔn k'a fɔ i bɛna se fɛn dɔ ma, i bɛ segin. A ko adamadenya gasi bɛ dibi de la, nka hakilitigiw de b'a ye. Hakili bɛ maa minnu na, olu de bɛ gasi in dɔn k'a fɛnkɛ, u kana se ka don gasi la, sinon bɛɛ t'a dɔn. Dan tɛ dugawuden na, dan tɛ barikaden na, nka lagare a f'u ye k'u k'u hakili to dɛ. Aa, ni barika kɛr'i la cogo cogo, ni dugawu b'i nɔfɛ cogo cogo, i hakili to hakɛ la, maaninfinw ka hakɛ. N y'a to Ala ma, n y'a to Ala ma. Alimami ba ko k'o tɛ tɔ to hali kulu la, kuma tɛ adamaden ma. Kana maaw tɔɲɔ dɛ. N'i ye maaw tɔɲɔ, ni barika kɛr'i la cogo cogo, a na taa. Ni min k'i ma ko a y'a to Ala ma, kan'i yɛrɛ bonya dɛ. Gɛrɛ a la, i k'a fɔ a ye ko yafa n ma Ala kama. A to f'a k'a fɔ k'a yafara, sinon n y'a to Ala ma, walima n tɛ n ta yafa. N'o cayara adamaden na, o n'i barika mugan ka bɔ i la pewu. O kow fana bɛ yan dɛ. Ee, a wulitɔ, caman y'i tɛgɛ sin a ko ninnu wulitɔ la. O kow tilala ka ban i n'a fɔ a ma deli ka falen dugumakolo in sanfɛ. An tilala k'o caman ye. O tuma, an b'a fɔ Ala ye ko Ala k'an dɛmɛ. An bɛ tila k'a fɔ Ala ye ko Ala k'an sutara.